Anga foli be an filɛbagaw bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu don kibaru bɛna lasaw ma balimamuso Umu Traoré ale ni a balimakɛ Aliyu Hasere fɛ. Umu Traoré kibara jumɛn de bɛ bi ka lase an filɛbagaw ma? An balimaw ani ɲakuma bi kibaruya b'an bolo ka da u tulo kan o de ye kunu karidon marisi kalo tile 17 an ka finitigiw olu dagayɔrɔ min bɛ Dioura ni ale bɛ Tenenku Mopti mara la walijugu tabaga dɔw de cunna ninnu kan u ka dagayɔrɔ la yen nɔ n'an ko a ma ko base militaire ni kɔni ka mɔgɔ 21 ɲɔgɔnna kɔni faga. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko finitigi caman kɔni joginna nin ko in da fɛ finitigi caman kɔni fɛnɛ tununa ka fara nin kan. O tɛmɛlen kɔfɛ tuguni ko mobili caman kɔni jenna nin ko in na ale nin fɛnɛ finitigiw ka mobili caman kɔni suɲɛna. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko mobili dɔw yɛrɛ tun bɛ olu kun falen don kɛlɛkɛminɛnw caman na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ min kɔni tun bɛ ni banbagaci wale in kɔni ko ɲɛma ale kɔni ye Mali finitigi kɔrɔ dɔ ye ni ale Mali fini bila ni ka tugu rebelliw kɔ san 2000 ale ni 12 kɔni wagati la ni an ko a ma ko Bamusa Jara. Arbi lakana hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko jani ni wale in cɛ ayiwa sibiri tɛmɛnen marisi kalo tile 16 an ka finitigi dɔw ni olu tun bɛ ka taa Jugani ni ale bɛ Koro mara la Mopti region na an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko olu ni majugu dɔw kɔni bɛnna sira la yen o kɛra sababu ye kisɛciw kɔni o bɔra la ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko o wale in kɔni senfɛ an ka finitigiw kɛra seba ye ka d'a kan maa saba ni o ye majugu saba ye u sera ka olu kɔni faga ayiwa yira la k'a fɔ ko marifa sɔrɔla ni kɔfɔlen ninnu bolo wa min yɛrɛ ye ka moto ye o kɔni o y'o jeni ayiwa yira la k'a fɔ yɛrɛ ko an ka finitigi minnu tun bɛ nin wale in na yen u tun bɛ ka taa ni sous-préfet de ni o ye Jugani sous-préfet yɛrɛ de ni ale tun kan ka taa taama dɔ la ayiwa yira la k'a fɔ kɔni olu tun bɛ yen ka se ka sous-préfet ne kɔni lakana ayiwa o de kɔni senfɛ u ka taama sira la u ni majugu ninnu kɔni bɛnna. Kibara wɛrɛ bɛ yen nɔ ka da tulo kan o de ye sibiri don Debere ni ale bɛ Douanzan mara la walijugu tabaga mɔgɔ 4 kɔni ni mɔgɔ ninnu tun bɛ moto la olu kɔni taara cɛ dɔ minɛ ni ka taga n'a ye nɔ cɛ in yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ tagalen jɛgɛ mɔnyɔrɔ de la ni o jɛgɛ mɔn in kɔni o bɛ ɲɛnɛmaya san o san marisi kalo la u ka dugu la ni o ye Debere ye. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko walijugu tabagaw filɛ ka cɛ minɛ ka taga n'a ye ko nin cɛ in kɔni ale kɔni tun bɛ finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ u ka baaraw la sabula ale kɔni tun bɛ kunnafoni caman di u ma banbagaciw juguya la. Kunnafoni kuncɛla an b'a yira la k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔw ka baarabila min daminɛna a bɛ waatinin bɔ sisan a kɔni a bɛ sen na hali bi ayiwa kunnafoni laban minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye silamɛjɛkulu minnu bɛ yen ni a bɛ f'u ma ko collectif des associations musulmanes olu kɔni bɛ fɛ ka taama dɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa min bɛna kɛ nin kalo in tile 22 ayiwa nin jɛkulu ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka nin taama in senfɛ u bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ fɛ jamana kɔni kalanso bɛɛ ka dayɛlɛ ayiwa mankan min yɛrɛ bɛ ekɔli karamɔgɔw ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ maa si ka fan fɛ olu bɛ min kɔ o ye denmisɛnninw ka hɛrɛ dɔrɔn de ayiwa yira la k'a fɔ ko taamaba in yɛrɛ kɔni a bɛna bɔ Bamako bourse du travail la ka taa ayiwa monument de l'indépendance kɔnɔna hali nin baarabila in hukumu kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ ko bi ntɛnɛndon marisi kalo tile 18 ayiwa AEM ni o ye ekɔlidenw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye a ye ekɔli labɔ dɔ kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔ ayiwa min kɔni bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ ayiwa yira la k'a fɔ ko ekɔli sugu kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ o la ayiwa min yɛrɛ ye duguma kalanso camancɛ kalanso ale ni sanfɛ kalanso olu bɛɛ bɛ ayiwa nin wale in kɔni na u y'a yira k'a fɔ ko nin labɔli bɛna kɛ ayiwa tile 2 labɔli de ayiwa ko hali bi u ka laɲini kɔrɔlen minnu b'olu bolo k'olu bɛ o de kɔni kɔ ayiwa min ye k'a fɔ kɔni ko ayiwa baarabila min bɛ sen na ni o ye ekɔli karamɔgɔw ka baarabila ye o kɔni ɲɛ bɛ sɔrɔ o la ani min yɛrɛ ye ekɔliso ka dugukolo minnu bɛ yen ni a talen don ka di maa wɛrɛw ma olu bɛ bɔ olu bolo cogo min na ka segin ayiwa ekɔli yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔw ka baarabila min filɛ nin sen na ayiwa tile 15 baarabila de don a kan ka kuncɛ ayiwa avril kalo tile 5 de. An balimaw ni kibaruya ninnu tun b'an bolo ka da u tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la.